programme de 5 ans, k'a fɔ ko nin 5 ans kɔnɔ, n bɛ nin kɛ, n bɛ nin kɛ, n bɛ nin kɛ. Transition, furancɛ fanga, o bɛ na pour des missions ad hoc, c'est-à-dire fɛn minnu bɛ yen, a kan ka ɲɛsin minnu ma, olu ye lakana ye, ka jamana souveraineté k'o garantir, les frontières k'o garantir, etc., ka élection organiser. Maintenant, n'an ko ko furancɛ fanga in taabolo, n'an y'a n'an ko k'an b'a analyser, ne bolo o b'a sira kan. Constitution, o bɛna falen, référendum bɛna organiser. Hali o dɔw an ye Maliyɛnw sɔrɔ minnu ko ko u ma jɛn n'o ye. Bon, o de fana ye jamana diya ye. Bɛɛ tɛ se ka sɔn, bɛɛ tɛ se ka kɛ kunkan kelen ye fɛnw kan, bɛɛ n'a hakilina. Mais mun ka jugu si ni bɛɛ nana bɛɛ n'a